A nafa ka bon ni nafa yɛrɛ fɔli yani ka don lajɛ in nafa kɔnɔ ko n'i y'a mɛn jɔnni kunna i b'a fɔ k'i sababu ɲuman nin kɛnɛ in sababu ɲuman o bɔra perspective sahelienne na n'o ye saheli kungo yɛrɛ sini ɲɛsigi ni o b'an ka denmisɛnnin biɲɛkɛnɛ dɔ bolo n'o filɛ kɛrɛfɛ nin kɛnɛ in fɛnɛ n'i y'a ye a sigira an ka jamana ɲɛmaaw u ye miirina dɔ de ta miirina min tun b'an bɔ bolo dɔ kɔnɔ min kɛra kumamugu ye k'an ni bolo wɛrɛ di ɲɔgɔn ma mun bɛ baara yɛrɛ kɛ n'o siratigɛ kɔnɔna na ni mali ni irisi an y'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an b'a nafa kɔnɔ bi a nafa kɛra sababu ye kinali minɛli b'an bolo bi a nafa kɛra sababu ye minɛn b'an ka salatiw bolo a nafa kɛra sababu ye an ka salatiw mago bɛ kibaruya fɛn fɛn la u b'a sɔrɔ a nafa kɛra sababu ye bi an ka dugukɔrɔ fɛnw u bɛ ka yɛlɛma ka kɛ k'an nafa sɔrɔ ko ta fan fɛ wa don n'a nata fɛnɛ a nafa bɛna to an ka dugukɔrɔ fɛnw bɛ se k'an furakɛ nin kɛnɛ in sigira maliyɛnw ka kɛnɛya de kama ko n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn kɔngɔ dundɛ tɔrɔ fila bɛ dugu ma e ni ne bɛ ka kuma ni kɛnɛya tɛ foyi tɛ yen n'i y'a mɛn saratigɛ bɛ kisɛ ci a ka kɛnɛ de diɲɛ ko bɛɛ sigilen bɛ kɛnɛya la hadamadenya yɛrɛ sigilen bɛ kɛnɛya la nin dabɔra de ka mali ani irisi k'an bolo di ɲɔgɔn ma sira saba fɛ sira fɔlɔ minnu bɛ ɲɛɲinini kɛ olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa mun bɛ irisi la an bɛ se k'o ɲɔgɔn kan an fɛ yen cogo min na yɛrɛya kɔnɔna na sira filanan ka se k'a bolo di ɲɔgɔn ma kɛ kɛnɛya yɛrɛ kɔnɔ nafolo caman bɛ don a da fɛ walasa a nafolo an bɛ se ka irisiw ka taa ɲɔgɔnna sɔrɔ ka kɛnɛya di maliyɛnw ma kosɛbɛ kosɛbɛ sira sabanan o bɛ tali kɛ fɛn saba kan perspective sahelienne minnu filɛ n'olu bɛ ka baara kɛ yan ani minnu ye wasadenw ye an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka jamana ka baara kɛ nin hokumu kɔnɔna la an ye a jateminɛ k'a fɔ don n'a nata jɛkulu dɔ bɛna sigi wasadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛnɛya ko don ba la jɛkulu wɛrɛ bɛ sigi min b'a to nin kɛnɛ kɔfɛ kɔlɔsiliw bɛ kɛ kuma in kana da kuma mugu ma a ka nafa ɲa maliyɛnw ye a ka nafa ɲa mali denmisɛnninw ye a ka kɛ sababu ye ka baara di maaw ma a ka sababu ye fɛnɛ ka kɛnɛya ko ta ba la mali ni irisi ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la sabula n'i ye irisiw jateminɛ min ye dumuni ko ta fanfɛla ye u b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ min ye ɲɛɲinini fɛnɛ ye ka fɛn ɲɛɲini jeli sɛgɛsɛgɛ u b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ u bɛ fɛn caman dɔn min na n'an sera ka jɛ a bɛ ɲa an ka ɲininikɛlaw ma kosɛbɛ a bɛ fusaya an yɛrɛ ma o bɛɛ kɔnɔ kalanw b'a la fɛn falenw b'a la sɔrɔw fɛnɛ b'a a kɔnɔna na nin kɛnɛ ɲɔgɔnna de ka kan ka caya an b'a fɔ nin kɛnɛ in nin bɛ transition ka san 5 bila nɔfɛ sabula ni an ka perezan n'ale kun ma i bolo di irisiw ka perezan ma mada la ni nin kɛnɛ kun bɛ sigi san kun b'a sɔrɔ an bɛ yɛrɛ ɲini wɛrɛ la mun tɛ nin kɛnɛ ninnu sigili ye an bɛ olu fo k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna yɛrɛya jamana ɲɛmɔgɔ dɔrɔn tɛ dɛ yɛrɛya sigilen bɛ jamanaden yɛrɛ de kan fo jamanaden bɛɛ ka baara de kɛ an sera wagati dɔ de la mɔgɔw kan ka baara kɛ mɔgɔw kan k'u sɛbɛ don baara ma mɔgɔw kan ka u jigi da u yɛrɛ kan bɛɛ k'i jigi da jamana ka wagandɛba kan an kan ka bɔ kɔnɔ nin fɔramu ninnu de b'a to an ka opérateur économique an ka feerekɛlaw ani an ka fura feerelaw u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ka hali fura d'an ma nɔgɔya la a bɛ taa kun cɛ fɛnɛ walasa fura usine caman fɛnɛ bɛna kɛ mali la yan nɔ a bɛ fura sɔngɔ jigin a b'a to maliyɛn caman bɛ furakɛ n taara Tunisie n taara Maroc o tɛ mali ma kunnaja ye koyi an kunnaja tɛ tɔgɔja tɛ an ma anw ka fɛn ye mun ye mɔgɔ minnu b'an bolo k'u kalan u ka se ka maliyɛnw furakɛ yan wa n b'a dɔn caman bɛ yen nɔ u bɛ se k'an furakɛ yan koyi a tɔ ye f'an yɛrɛ de k'an jija ka minɛnw dafa ka kalanw dafa walasa an bɛɛ ka bɔ yan a ka fisa i ka taa sa wali jamana kan k'e ye jamana mara nafa t'a la dɛ an bɛ ka kɔrɔ de sini ɲɛ sigi yan'an bɛɛ ka taa sa kɔfɛ ka sɔrɔ an bɛ se ka jamana jɔ yan'o cɛ an ka jɔ yan n'a ma ɲɛ i ka sa saya bɛ faransi cogo min a bɛ jamana bɛɛ la a bɛ i yɛrɛ ka jamana la an ka sa an yɛrɛ ka kɛnɛya furakɛlaw bolo kɛnɛya yɛrɛ bɛ dabɔ de walasa ka mali kɛnɛya baarakɛlaw ani irisila kɛnɛya baarakɛlaw k'u ɲɛ jira ɲɔgɔn na ni sababu fɛn fɛn bɛ se ka yuguba ka sɔrɔ a kɔnɔna na u fila ni ɲɔgɔn cɛ bolo di ɲɔgɔnma na direct la ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ lajɛ in sigira o de kan laɲini de ye ka mali ka seko n'a ka dɔnko yirairisilakaw la kɛnɛya sira kan a b'an kɔnɔ ko n'a fɔra kɛnɛya dɔrɔn a bɛɛ bɛ bɔ kɔkan de ka na mali la nka o cogo tɛ dɔnniya dɔw bɛ an fana fɛ yan nɔ i n'a fɔ an b'a fɔ minnu ma farafin furakɛlaw olu b'an fɛ yan nɔ o yirisun dɔw bɛ yen nɔ a tɛ falen yɔrɔ wɛrɛ ni an fɛ yan nɔ tɛ an y'a ɲini k'olu dɔn baara kɛ olu kan a sabatilen don an kelen kelenna bɛɛ ye k'a fɔ o fura ninnu nafa b'a la jɔyɔrɔ b'a la bana dɔw bɛ yen nɔ an ka o fura ninnu b'o kɛlɛ k'o ban pewu a ka di an ye k'o kɛwalew n'u seko n'u dɔnko ɲɛ yirairisilakaw la o cogo kelen fana nairisilakaw fana an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ
u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'o ye médecine taabolo ye u développelen don kosɛbɛ vaccin bɛ u fɛ yen nɔ certes jamana wɛrɛw m'a lakodɔn o ye politiki kɛlɛ n'a taasira ye nka a vaccin bɛ u fɛ yen nɔ u bɛ baara kɛ n'a ye donc a ka d'an ye o fana ɲɛ ka yira Mali la donc ni lajɛ in sigira nin kun fila ninnu de kama. N bɛ min ɲini jama fɛ ni an ka association n'o ye perspective sahélienne ye n'an k'an bɛna lajɛ fɛn fɛn sigi an b'a ɲini jama fɛ n'u bɔra a kibaruya kalama u ka na bɛɛ bɛ se k'a ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna na parce que an yɛrɛ ka jɛkulu sigikun de ye ka sababu yuguba ko n'i y'a mɛn jɔnni kunna di a fɔ sababu ɲuman an de bɛ fɛ ka kɛ sababu ɲuman yugubabaga ye ka na n'a ye k'a lase malidenw ma nka an bɛ taa ta yɔrɔ jumɛn ka caya an bɛ taa ta Russie de parce que jɛkulu sigikun de ye ka Mali ani Russie la teriya cɛ k'a sinsin bolo jumɛn kan ani sira jumɛn kan k'a sinsin sababu ɲumanw sira kan n'a bɛ fɔ o ma opportunité n ka foli b'aw bɛɛ